aw bisimila sariya bulon kɔnɔ Serifula Jabaranso kan aw minnu sɔgɔlen mana nin waati walasa ka sariya k'ale ta fan dɔn k'aw jɔyɔrɔ ani aw ka hakɛta dɔ jamana kɔnɔ ni o ye sariya ye a baarakɛbagaw bɛ an bolokɔrɔ i n'a fɔ laadalasigila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na bi an ka maa welew bɛ an bolokɔrɔ ka kuma hakilina min kan o hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye o ye dugukoloko ye n'an b'a fɔ o ma ko le contentieux du foncier dugukoloko Mali kɔnɔ bi a bɛ yɔrɔ min na a dogolen tɛ maa la walasa ka se ka anw kibaruya k'anw kunnafoni sariya yɛrɛ ye mun fɔ a la dugukoloko a bɛ maire ka kuma bɔlen kɔ a la kiiri tigilamɔgɔw ni o ye justice ye olu jɔyɔrɔ jumɛn bɛ dugukoloko a kɛlɛ a ɲɛnabɔli la an ka juridiction judiciaire ni o ye an ka commune kɔnɔna ye fo ka taa bila an ka marayɔrɔ la ni o ye juge de paix accompagnateur instantanw ye ka fara bɛɛ lajɛlen ka o ye juridiction judiciaire ye olu jɔyɔrɔ ka tila ka fara bi spécial ni o ye tribunal administratif ye Bamakɔ tribunal administratif ninnu maaw de bɛ an bolokɔrɔ bi walasa ka se ka anw kunnafoni sariya ale baara kɛ cogo la kɛrɛnkɛrɛnna dugukoloko sira kan donc o la commune de tɔgɔ la Bamakɔ sigida 2nan tribunal ale tɔgɔ la an ka maa welelen Amadou Bakari Traoré ale ye substitut ye substitut du procureur de la République près le tribunal de grande instance de la commune de district de Bamako ka tila ka fara monsieur Famanga Kamsogo juge administratif au tribunal administratif de Bamako olu bɛ an bolokɔrɔ bi walasa ka se ka anw bilasira ka anw kunnafoni sariya ale baara kɛcogo la kɛrɛnkɛrɛnna dugukoloko kan o la sisan min tɛ bila dan wɛrɛ kɔnɔ monsieur le procureur ni ɲankuma ba Suntara i ka kɛnɛ basi tɛ n na merci i n'a fɔ an ka bi hakilina bɛ min kan ni o ye le contentieux du foncier au Mali dugukoloko a kɛlɛ a gɛlɛyaw ni ka ja ka taa bila a ɲɛnabɔcogo kan aw minnu ye tribunal civil ye n'an b'a fɔ de ko juridiction judiciaire kɛrɛnkɛrɛnna parquet ni dɔw b'a fɔ ko ministère public o parquet a kɔnɔna na aw bɛ dugukoloko a kɛlɛ n'an b'a fɔ ko le contentieux du foncier aw b'a bila minɛ jumɛn kɔnɔ qu'est-ce que le contentieux du foncier? Merci Suntara. Et contentieux du foncier bamanankan na o ye mankan o mankan kɛlɛ o kɛlɛ n'o bɛ ɲɛsin dugukoloko ma ni o gestion ma se ka kɛ administrativement c'est-à-dire administration ka niveau la ka taa bila mairie la ka taa bila préfecture la ka taa bila fɔ gouverneur la ka se fɔ niveau wɛrɛ ma et que o kɛlɛ in sera tribunal la a bɛ fɔ o de ma ko contentieux du foncier. Voilà, donc o kɔfɛ sisan min ye tribunal civil ye olu fanga jumɛn b'u bolo dugukoloko yɛrɛ baara nasira kan? Tribunal civil fanga min b'a bolo dugukoloko kɛlɛ kan ou a ɲɛnabɔli kan n'i y'a ye a sera yen fɔlɔ c'est que bɛn ma k'a la de sinon a bɛ se ka kɛ ka bɛn k'a la k'a sɔrɔ a ma se hali tribunal la a kɛlɛ tribunal civil a sira ka ca n'i ko tribunal civil i ye juge judiciaire min fɔ tribunal judiciaire min fɔ i ye administratif min fɔ o bɛɛ b'o kɔnɔ mais a bɛɛ n'a ka dancɛ don a kɛlɛ la kɛlɛ in ti dɔwɛrɛ ye solution min ni o bɛ mankan min wulila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka hakilinaw sɔrɔ o la k'a lajɛ a ko ka ɲi sira min fɛ donc judiciaire ta sira n'an ko an k'o fɔ o ka ca parce que n'a kɛlɛ nana tribunal la a bɛ se ka na nacogo caman na nacogo dɔ o ye laadala dugukolo ɲinini ye nacogo dɔ o y'a bingalilamaw ye nacogo dɔ o y'an tarakiliw ye a ka ca mais a nana sira o sira fɛ i b'a sɔrɔ solution dɔ bɛ tribunal la min bɛ se ka kɛ juge dɔ ka niveau la comme a bɛ se ka kɛ juge wɛrɛ ka niveau la tiɲɛ don tribunal civil judiciaire juge ka ca mais aw ka baaraw tɛ kelen ye baara o baara bɛ yen dugukoloko kɛlɛ la a mankan na ko judiciaire de bɛ se k'a gérer n'a nana procureur kunda i b'a sɔrɔ o y'a bingali walew ye sinon n'a nana hakɛ ɲini kunda très généralement n'an b'a fɔ olu ma droit coutumier olu bɛ taa sira wɛrɛ fɛ min ni procureur ka sira tɛ kelen mais hali n'a y'a sɔrɔ a ka dɔnniya bɛ kɛ olu la a bingali kunda ninnu fana n'olu nana i b'a sɔrɔ kɛcogo de b'u la kɛcogo ninnu très généralement n'o ye bingali ye olu enquêtes bɛ taa niveau dɔw la n'olu bɛ kɛ procureur ka yamaruyaw kɔnɔ olu ye unité d'enquête ye pour que ka se ka a kow sɛgɛsɛgɛ k'a di tribunal ma ale fana ka se ka sɛgɛsɛgɛli fara o kan ni jo bɛ min bolo jo ka d'o ma
ni jalaki bɛ min bolo jalaki ka d'o ma olu sɛgɛsɛgɛli ninnu okumu kɔnɔna na procureur ka rôle ka bon la kosɛbɛ parce que a kɔrɔ tɛ k'a fɔ ni mankan nana k'a bɛɛ ka kɛ sɛgɛsɛgɛli ye a bɛɛ ka kɛ ni tagasegin caman ye dugukolo ko kuma ka gɛlɛ a kɛlɛ ka ca procureur bɛ se k'a lajɛ fo ka bɛn o kan ka daminɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la mɔgɔ fila bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn na dugukolo ko la a nana tribunal judiciaire la a kɛra bingali ye a kɛra sira dɔ in ye toujours a b'a ɲini fɔlɔ ka sigi ka fɔ k'u ni ɲɔgɔn cɛ n'a ye sira ɲuman sɔrɔ o la hakili la o bɛ bɛɛ kisi ko caman ma mais ka se nin bɛɛ ma waleya caman caman bɛ yen hakili la i da bɛna se olu yɔrɔ ma n'an sera olu yɔrɔ ma an bɛ se k'olu f'i ɲɛna. D'accord, mais sisan sani an ka taa monsieur le juge administratif fan fɛ toujours tribunal civil la an b'a fɛ k'a dɔn ni dugukolo ko kuma donna ni maa min cɛ walima a kɛlɛlama nana don i ni maa min cɛ ni o ye toujours litige foncier ye ɔ aw bɛ lasɔrɔ sira jumɛn fɛ c'est à dire que mode de saisie i kan ka taa tribunal civil la sira jumɛn fɛ. Tribunal civil ka nali sira a tɛ dɔn ni i ta baara kɔnɔ n'i ma ɲininkali kɛ u b'a fɔ bamanankan na ko ɲininkalikɛla tɛ fili mɔgɔ o mɔgɔ a kɛra dugukolo ko ye a kɛra ko o ko n'a b'i kun kan e ke fɔ ka bɛɛ ma se ka fɛn ɲa la duw kɔnɔ bulon kɔnɔ duguw kɔnɔ ko n'a bɛ se a kɛlɛyɔrɔ de la n'a bɛ fɔ o ma bamanankan na ko nɛgɛ tigɛda n'i bɛ se f'i ka ɲininkali de kɛ n'i ta baara kɔnɔ o tuma n'i nana a kɛra cogo o cogo n'i sara baarakɛla la o bɛ se ka renseignement d'i ma tribunal bi komi dɔgɔtɔrɔso n'i nana dɔgɔtɔrɔso la i bi bana min b'i la i b'o fɔ a ka ca ala fɛ i bɛ mɔgɔ sɔrɔ min bi orienté i ka taa nin dɔgɔtɔrɔ in fɛ i ka taa nin bâtiment in na i ka taa yan fɛ donc comme mɔgɔw fana bɛ yen minnu ka baara ye o orientation ye o assistance ye olu ye avocat ye mais n'o se t'i ye n'i nana kɔni tribunal la a kɛra cogo o cogo i bɛ mɔgɔ sɔrɔ min b'a f'i ye e taasira ye nin ye e taasira ye nin ye donc a ka ca ala fɛ hali n'i taara sira dɔ fɛ n'i filila ou mɔgɔ min y'i reçoit n'o filila fili in bɛ tila ka rectifier i bɛ se ka na judiciaire la wagati dɔw la papier dɔ bɛ se ou fɛn dɔw bɛ se ka daminɛ fɛn dɔw bɛ se ka juger ou a bɛ se ka kɛ a ma juger mais n'a yera fili b'a la i kan ka segin ka taa yɔrɔ min na o sira bɛ yir'i la très généralement olu dɔw bɛ se ka kɛ n'i y'a sɔrɔ i nana donda min fɛ n'o tɛ i donda ye a bɛ yir'i la donda wɛrɛ bɛ yen olu dɔw désignation ou o yiraliw bɛ se ka kɛ tribunal administratif ye ko wɛrɛw bɛ na ni olu ye. D'accord, i da sera tribunal administratif ma tribunal administratif tɔgɔla Bamako an balimakɛ bɛ an bolokɔrɔ ni o ye Famagan Kamisoko monsieur le juge sisan an b'a fɛ k'a dɔn Tarawele bɔra k'a ɲɛfɔ cogo min na aw tribunal administratif aw fana kɛlen don ka contentieux administratif kɛrɛnkɛrɛnnen na foncier a bila minɛ jumɛn kɔnɔ aw fɛ yen. Suntura a diyara n ye kosɛbɛ n bɛ foli bila ka taa aw ma ka foli kɛ k'a ɲɛsin Sirifila TV filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲɛsin a ɲɛmɔgɔyaso bɛɛ lajɛlen ma sabula ka ɲanige ta bi k'a fɔ i bɛ émission kɛ sigikafɔ kɛ dugukolo ko kama o bɛɛ ye kunnafoni dɔ ɲinitɔla ye mun bɛ dɔ bɔ maliyɛn ka kungo la maliyɛn bɛ yɔrɔ min na bi n'i ye foncier c'est dugukolo ko kuma bɔ a kungo la ne b'a dɔn jango Bamakɔka n b'a dɔn o ye caman de bɔlen a kungo la aw mun y'o ɲanige sɔrɔ n bɛ aw fo o la kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen yanni ka to n ka i ka ɲininkali jaabi n'a fɔra bi ko juge mɔgɔ caman bɛ juge mun dɔn o ye juge judiciaire de ye o kama i bɛ yamaruya n ka se ka dɔɔni fɔ juge administratif yɛrɛ ye mun de ye juge administratif a bɛ Mali la a mɛnna cour suprême n'i y'a ta section 4 de tun bɛ yen fɔlɔ section judiciaire section administrative section des comptes ani section constitutionnelle mais réforme bɛ yɛlɛmaliw bɛ ka kɛ section constitutionnelle o bɔra o taara kɛ cour constitutionnelle ye tɔ tora section 3 de ma ye n'o ye section judiciaire ni section administrative ani section des comptes a tɔ y'o 3 de ye tribunal administratif olu ye dugumataw ye a bɛ daminɛ yɔrɔ minnu na tribunal administratif 88 a saba créé la Mali la saba mun créé la Mali la kelen bɛ Kayi o ye Kayi région
n'a kunkanko fɔbaga ye kelen bi Bamakɔ yan o ye Bamakɔ ani Kulikoro région Sikaso région ani Segu région o y'olu kunkanko fɔbaga ye kelen bi Mopti o ye Mopti région ani Gao ani Tombouctou ani Kidal o y'olu fana kunkanko fɔbaga ye kana se fo 2011 u ye sariya dɔ ta mun ye juridiction dɔw créé Mali la o cadre kɔnɔna na u nana ka na tribunal administratif 3 fana créé kelen créé la Sikaso ka kelen créé Segu ka kelen créé Gao Gao ta yɛrɛ kan ka baara daminɛ sɔɔni parce que mutation labanw na mɔgɔw bilala ka taa ye donc o ye tribunal administratif na kɛcogo ye ni n ko n ka n da don foncier la foncier le conflit foncier ou bien le contentieux foncier i n'a fɔ marakɛɲɔgɔn y'a fɔ cogoya min na Traoré y'a fɔ cogoya min na conflit yɛrɛ ye mun de ye fɔlɔ litige ye mun de ye o y'a ye mɔgɔ dɔw de dɛsɛra ka bɛn ko la fɔ ɲɔgɔnkɔ b'aw ni ɲɔgɔn cɛ aw dɛsɛra ka bɛn a la aw yɛrɛ ye bon a bɛ se ka kɛ an b'a fɔ mun ma ko arbitre o fana bɛ fara aw kan pour que aw ka se ka bɛn a la aw ni ɲɔgɔn cɛ mais n'o si ma se k'a ɲɛnabɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ ko fo kelen y'a laɲini ka taa n'a ye sariyaso la an b'a fɔ k'a kɛra litige foncier n'a tala a bɛ dépend n'a sɔrɔ acte administratif de don ou bien n'a sɔrɔ acte mun don n'o ye mɔgɔw damaw ni ɲɔgɔn cɛ ye parce que n'i y'a jateminɛ de façon générale juge administratif yɛrɛ ye mun de ye a ka baara ye mun de ye mɔgɔ dɔ ni service da dɔ bi ɲɔgɔn na ka sababu kɛ service da ka baara taabolo ye ou bien ka sababu k'a ka décision dɔ talen ye aw nana bila ɲɔgɔn na ka sababu kɛ o ye ou bien service da fila yɛrɛ bilala ɲɔgɔn na mun ti cour constitutionnel ka baara ye parce que o fana ye service da fila ni ɲɔgɔn cɛ ou bien mɔgɔ ni service ni ɲɔgɔn cɛ ye donc juge administratif ka baara ye o de ye donc dugukolo ko fana na administration caman bi intervenu préfet b'o la gouverneur b'o la maire b'o la conservateur b'o la an b'a fɔ mun ma conservateur de domaine o b'o la ministre b'o la conseil des ministres sen b'o la donc juge administratif bi intervenu chaque fois que n'o dɔ bɛ yen ni mankan y'o dɔ de ni mankan m'o dɔ de kun kan juge administratif bi ale ni bi taa n'a ye kiiriso la i bi taa n'a ye ale fɛ yen i y'a faamu mais juge administratif bɛ yen dɔw bi sanfɛ dɔw bi duguma ni n ko n ka a différence bɔ ɲɔgɔn na tribunal administratif t'a ye cour constitutionnelle gouverneur ka niveau directeur régional niveau olu ka décision talenw ka jigin maire ni préfet ni sous préfet la n'a sela ministre ma ou bien directeur national ma olu bi taa cour suprême na n'a bi fɔ ma section administrative la cour suprême o dakurunya damadamani tun bɛ n fɛ fɔlɔ k'a fɔ faranfasiya la pour que aw yɛrɛ k'a dɔn juge administratif ye mun ye voilà. Très bien, merci bien monsieur le juge. Sisan tribunal administratif ni dugukolo ko mankan donna mɔgɔ ni mɔgɔ cɛ aw bɛ se ka lasɔrɔ sira jumɛn fɛ walasa i ka taa parce que an b'a mɛn mɔgɔ caman na ko tribunal administratif yɛrɛ ko est-ce que kow bɛ ka baara kɛ u bɛ ka baara kɛ an b'a fɛ k'a dɔn ni mɔgɔw tɛ a lasɔrɔ cogo dɔ n'o a y'a fɔ mode de saisie cogo jumɛn na i bɛ se k'ale saisir. ayiwa o ti baasi tribunal administratif yɛrɛ lasɔrɔ cogo n'i bɛ fɛ k'a saisir i bɛ lettre de kɛ an b'a fɔ mun ma requête i b'a ɲɛsin tribunal administratif président na n'i b'a kɛ fɛn caman bɛ yen n tɛna se ka n da don bɛɛ lajɛlen la yan mais n'i b'a sɛbɛn a bɛ kɛ an ka baarakɛkan na fɔlɔ n'o y'an ka langue officielle ye o kɔnɔna na i b'i ka laɲiniw fɔ k'a fɔ n bɛ nin de fɛ a bɛ na fɔ misaliya la sisan maire ye dugukolo di Traoré ma a ye dugukolo di ne fana ma ou bien préfet ye dugukolo di ne ma ne ni Traoré an bɔra ɲɔgɔn kalama k'a fɔ ne bɛ dugukolo mun kan Traoré yɛrɛ fana papier dɔ b'ale fana bolo dugukolo in kan ni ne ma sɔn o ma sisan a tɛ ne ni Traoré ni ɲɔgɔn cɛ o sabula Traoré m'a ɲini a yɛrɛ a m'a ta a yɛrɛ
service da dɔ de y'a d'ale ma a bɛ ne ni o service da in de cɛ sisan ni ne ko ne ma diɲɛ ni o ye ne bi taa o service da in de fɛ yen aw ye papier mun di Traoré ma nin dugukolo in na dugukolo in ne ta de ne fana ka papier filɛ nin donc ne bi taa o de ɲini tribunal la ko n'a ma sɔn ni maire mun y'a di Traoré ma n'o ma sɔn ka segin a kɔ komi a bɛ se ka kɛ délai fana de b'u bolo i yɛrɛ ye décision mun ta ni kalo 2 tɛmɛna administration i tɛ se ka segin a kan tuguni hali o kalo 2 kɔnɔ i bɛ segin mun kan o y'a ye n'a sɔrɔ a bɛ sariya dɔ sɔsɔ mun b'a sanfɛ n'a bɛ fɔ o ma motif d'illégalité i bɛ se ka segin a kan o la mais n'o tɛ kalo 2 mana tɛmɛ i tɛ se ka segin a kan yɛrɛ tuguni hali ni illégalité bɛ yen e yɛrɛ mun ka décision don e bɛ taa ɲini juge de fɛ sa a ka annuler sinon e yɛrɛ tɛ se ka annuler tuguni i y'a faamu bon ni ne taara préfet fɛ yen o la k'a fɔ i ye décision maire fɛ k'a fɔ i ye décision mun di Traoré ma dugukolo in na ne ta ye dugukolo ye n'a ma sɔn ka segin a kɔ ne bɛ taa tribunal administratif la k'a fɔ nin maire in ye papier di Traoré ma nin dugukolo in na k'a sɔrɔ a dilen bɛ ne ma a mɛnna a dun ma bɔsi na fɔlɔ donc n'a ma bɔsi na ne hakili la n t'a don n kan ka sigi ni o ye ɔ n'an nana n'an sela juge fɛ yen o de bɛ se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna sa cogoya mun don mais pour que ka na ni faranfasiya ye toujours tribunal kan ka saisi cogoya mun na i b'a fɔ président ɲɛna a bɛ sɛbɛn de a tɛ fɔ dɛ a bɛ sɛbɛn de par écrit i bɛ lettre kɛ ka taa d'a ma k'a fɔ n bɛ fɛ ka karisa ka lettre mun b'a bolo ou bien permis mun b'a bolo nin dugukolo in kan k'o de annuler i b'o fɔ o tɛ to nɔgɔ la o bɛ fɔ avec précision mun de kama a kan ka annuler sariya dɔ de sɔsɔ la sinon i tɛ n'i jɔ o cogoya la k'a fɔ ne bɛ fɛ a ka annuler o fɛn tɛ parce que a ye hakɛ dɔ de di nin ma i n'a fɔ ne mun bɛ ne fana bolo o ye hakɛ dɔ di ne fana ma cogoya min na donc ni ne ko a ka annuler ne b'a fɔ kun dɔ de la n'an b'a fɔ o ma ko moyen c'est que e yɛrɛ fɛ sariya jɔn de sɔsɔ la papier mun bɛ Traoré bolo sariya jɔn de sɔsɔ la papier in ditɔ la ni ne bɛ se ka taa fɔ ko k'a annuler n bɛ n ka laɲini fɔ papier in kɔnɔ i bɛ taa 2000 de sara an bɛ yɔrɔ min na ko bi 2000 de bɛ d'a kan n'i y'o yɛrɛ fɔ dɔw ɲɛna tuma dɔw la a bɛ k'u ɲɛna ko bɛɛ ye surafɛnko kuma de mais o bɛ sariya de kɔnɔ i bɛ 2000 de sara a bɛ fɔ o ma ko consignation i y'a faamu n'i y'o 2000 d'a kan tuma min na i bɛ na n'a ye exemplaire 3 de i bɛ a signer ou bien n'a ka di ye Traoré mun ne bɛ taa ni ne taara n'a sɔrɔ ne de juge saisi ne bɛ se ka avocat ta mais n wajibiyalen tɛ o la Mali la yan wajibi tɛ n bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ bila u ka taa kuma n tɔgɔ la n'o ye procuration ye i bɛ procuration kɛ k'a d'a tigi ma k'a fɔ a ka taa kuma i tɔgɔ la mais mun laɲininen don juge fɛ o tɛ fɔ k'o to nɔgɔ la hali n'a sɔrɔ i taara k'u ka décision i bɛ taa sɔrɔ sisan décision caman mɔgɔ caman ka dugukolo di papier a bɛ kɛ papier kelen dɔrɔn kan décision kelen i bɛ taa sɔrɔ a bɛ mɔgɔ 10 mɔgɔ 20 bɛɛ lajɛlen bɔ ne bɛ taa k'a fɔ o bɛɛ ko tɛ dɛ ne ni Traoré de Traoré mun dira Traoré ma o de bɛ ne ɲɛ sira la donc n bɛ fɛ aw ka Traoré ta in de annuler ka bɔ a la n'o ye annulation partielle ye i bɛ ɲinini kɛ tribunal président fɛ o cogoya la i y'a faamu donc n ko a bɛ signer i bɛ taa ni papier mun ye date bɛ k'a la ka tila ka signer ka tila ka timbre k'a la a bakuruba fɔli la o ye tribunal kan ka saisi cogoya min na n'a sɔrɔ ne bɔra Traoré ka décision kalama k'a fɔ décision min bɛ Traoré bolo kalo 2 de bɛ n bolo ka taa ɲini tribunal fɛ k'u k'a annuler parce que a bɛ fɔ mun ma décision individuelle n'o t'a la mun b'i concerné o kan ka taa yirila de k'a fɔ karisa nin décision in b'i kun kan a bɛ fɔ o ma notification kɔfɛ kalo 2 de b'i bolo décision dɔw bɛ yen o bɛ bɛɛ de kun kan ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ sisan gouverneur ka décision ta k'a fɔ nin sira in ti nin point in ti boli nin waati in na o ye décision réglementaire ye o bɛ bɛɛ lajɛlen de concerné donc o ti ta ka taa yira mɔgɔ kelen na k'a fɔ nin b'i kun kan o bɛ fɔ radio la a bɛ fɔ télé la a bɛ fɔ yɔrɔ journaliw kɔnɔ donc n'a publié la don min na a bɛ da jama tulo kan waati min na kalo 2 de b'i bolo e mun ma jɛn n'a ye n'e fɛ a b'i ka hakɛ dɔ sɔsɔ kalo 2 de b'i bolo pour que i ka taa laɲini tribunal président fɛ k'a fɔ a ka fɛn in annuler kun min fana na kan ka annuler i b'o fana fɔ
o ye requête n'a don cogo ye. D'accord. San'an ka kuma di Tarawele ma sisan n b'a fɛ ka min dɔn min bɛ wele ko droit coutumier ni o ye an ka laadala dugukolo kow ye ka taa bila titre foncier kan est-ce que an bɛ yɔrɔ min na an bɛ bi min na o bɛ aw tribunal administratif ka bolo kan? Suntura pour que ka kuma la faamuya ka kuma fɔ k'a faamuya o ti anw ka bolo kan ni mo a t'an ka bolo kan mɔgɔ mun min na tribunal la k'a fɔ i bɛ fɛ ka nin fɛn in annulation ɲini i ti na tribunal administratif la k'a fɔ i bɛ fɛ ka droit coutumier annulation ɲini o ye tribunal civil ka baara ye i ti na tribunal administratif la k'a fɔ i bɛ fɛ ka titre foncier annulation ɲini titre foncier ta mun y'o ye fo ka na se 2012 ma comme titre foncier yɛrɛ tɛ annulé n'ale ye créé la dɔrɔn a bɛ fɔ il est définitif a ti lasegin a ti se ka annuler mais ni titre foncier créé la a bɛ fɔ fɛn dɔ ma décision a bɛ feere mɔgɔ mun ma administration mana créé a bɛ feere mɔgɔ dɔ de ma a bɛ fɔ o ma feere fɛn in de a bɛ se ka kɛ notaire fɛ yen a bɛ se ka kɛ administration yɛrɛ fɛ yen le directeur généralement directeur régional du domaine et du cadastre au début a fɛngɛw kɛ donc n'a y'a feere o papier a bɛ fɔ o ma acte administratif de cession o acte administratif de cession fo ka na se 2012 ma juge administratif tun b'o de annulé o ye feere bɔlen y'a ma titre foncier yɛrɛ bɛ to a nɔ la mais o ye feere de bɔlen y'a ma 2012 la Amidou Jabate ale tun ye député ya waati a nana loi dɔ a nana sariya bolo dɔ ɲanige ka taa n'a ye assemblée la assemblée mɔgɔw fana y'a voté an bɛ loi in wele ko loi Amidou Jabate o loi in ko juge administratif k'u sen bɔ titre foncier yɛrɛ k'u k'a to yen pewu ko hali ni kunkanko b'a la hali n'a sɔrɔ administration de y'a feere mun ye acte de cession de vente acte de cession ye pardon ko juge administratif k'a to yen k'a ka compétence tɛ i y'a faamu donc o fɔra k'o bɔ nɔgɔ la nka faranfasiya dɔ bɛ yen ni titre foncier bɛ e bolo ko administration dɔ ye décision dɔ di mɔgɔ dɔw ma o dugukolo in kan e bɛ se ka na tribunal administratif la k'a fɔ mɔgɔ mun ta ye CEH ye par exemple k'a fɔ ko kana a tigi ka CEH annuler tribunal administratif la o y'a ye CEH fɛ titre foncier yɛrɛ annulation tɛ o tɛ dɛ. Voilà mais sisan kuma tigɛli tɔ tɛ la CEH c'est un peu technique. Est-ce que i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna concession urbaine à usage d'habitation. Voilà. Ale ni lettre d'attribution permis d'occuper ani permis d'habiter ninnu bɛɛ ye tɔgɔ ye minnu ye kelen ye mais a falenna waatiw kɔnɔna na fɔlɔ a tun bɛ fɔ permis d'habiter waati dɔ la a nana kɛ permis d'occuper ka na kɛ lettre d'attribution ye bi an bɛ yɔrɔ min na o ye concession urbaine à usage d'habitation ye o y'a ye n'an bɛ duguba kɔnɔ commune urbaine ninnu na mun ye concession rurale à usage d'habitation ye o ye commune rurale ka dilen ye mais a bɛɛ ye sigiyɔrɔ ye concession rurale dɔrɔn o ye foro ye donc n'a sɔrɔ titre foncier b'i bolo ni maire y'a dugukolo di mɔgɔ wɛrɛ ma e bɛ na tribunal administratif la k'a fɔ ko k'i ka hakɛ segin ma an b'a fɔ o la ko juge administratif ale bɛ titre foncier protégé mais n'o yɛrɛ ka annulation ko kuma de bɛ da la o kuma tɛ fɔ juge administratif fɛ yen awɔ o bɛ cogoya min na droit coutumier fana m'o cogoya la n'a b'i bolo ni daluya b'a la i bɛ se ka na juge administratif fɛ yen ko i ka dugukolo dira mɔgɔ wɛrɛ ma mun n'a man kan donc k'o ka décision mun b'o bolo pour que k'o annuler mais n'a sɔrɔ e ka droit foncier coutumier foncier yɛrɛ de annulation kuma bɛ yen o fana tɛ fɔ tribunal administratif la o bɛ fɔ juge civil fɛ yen. D'accord. Monsieur le procureur, oui. Sisan ale bɔra ka kuma ɲɛfɔ nin cogo in na aw tribunal judiciaire kɛrɛnkɛrɛnnen na procureur ni a ka baarakɛɲɔgɔnw n'o y'a ka substitut ye aw jɔyɔrɔ jumɛn fana bɛ titre foncier ale kɛlɛ la ni o ye litige ye fo ka taa se droit coutumier yɛrɛ fana ma. A y'a fɔ cogo min na min ye titre foncier ani droit coutumier a bɛɛ kɛlɛcogo
a bɛ sɛbɛn kɔnɔ texte baden bɛ yen mais yanni n ka n da se o ma n bɛ segin tribunal judiciaire saisili la dɔɔni n y'a fɔ cogo min na tribunal donda ka ca n'i bɛna droit coutumier ɲini i bɛ don da dɔ fɛ o ye civil ye i bɛna requête la assignation requête o ye i yɛrɛ bɛ min sɛbɛn k'a signer k'a timbre laɲini min n'i b'o nɔfɛ dugukolo ko in kan i b'o kumakanw k'a kɔnɔ timbre bɛ k'a la a bɛ don président du tribunal fɛ yen ale bɛ mention dɔ k'a la k'a labɔ kɔrɔ k'i ka taa kiiri wari sara a bɛ fɔ o ma consignation o consignation in fana wari in o bɛ taa trésor de la o ye joli i n'a fɔ o bɛ varier tribunal la mais texte kelen don k'a bɛɛ défini mais a bɛ varier tribunal la o bɛ cogo min n'i tɛ se i bɛ se ka taa huissier dɔ fɛ yen o bɛ assignation dilan i ye i ka kumakanw bɛɛ k'a kɔnɔ i ka laɲini bɛɛ bɛ k'a kɔnɔ a kɛra requête ye a kɛra assignation ye prévu fɛn fɛn b'i bolo yɔrɔ ko in kan ko o ye daluya fɛn fɛn b'i bolo i b'olu a fɔ o ma pièce jointe i b'olu joint a la n'o donna mention bɛ kɛ olu la i bɛ consignation in sara a man ca o tuma i ka kiiri bɛ boloda consignation in n'o t'a kɔnɔ kiiri tɛ se ka boloda voilà maintenant consignation in pour que kana kuma tigɛ oui consignation in est ce que i bɛ se ka o ye kiiri musaka de a bɛ yɛlɛma tribunal ni ɲɔgɔn cɛ oui mais a bɛ se joli la a bɛ daminɛ joli la fo ka taa bila joli la bon ne ye tribunal min kɛ ne ye 3,000 yɔrɔ dɔw la n ye 2,000 yɔrɔ dɔw la o ye civil sira ye mais n'i bɛna ko mɔgɔ n'i i ka dugukolo tarak'i la o ye procureur kunda ka na mɔgɔ ka dugukolo minɛ a la k'a sɔrɔ i ta tɛ a tigi y'a jira k'a fɔ dɔ binna n kan et que a bɛ fɛ ka na a ka hakɛ ɲini n'a sera procureur ma i bɛ plainte de kɛ o fana bɛ timbre k'a ladon procureur fɛ yen ni enquête kan ka k'a la procureur bɛ soit transmis k'a la k'a ci unité d'enquête la unité d'enquête o ye polisiso gendarmerie n'a bɛ kɛnɛma pour que olu ka enquête kɛ ka faamuyali kɛ document fɛn o fɛn ou bien bolonɔ fɛn o fɛn ou bien fɛn o fɛn bɛ a ko kun kan k'o da u ka kumakanw PV kan ka na o di a ma donc ni mode de saisie ninnu olu de bɛ yen maintenant min ye titre foncier Kamisogo y'a fɔ cogo min effectivement o de don ka kɔn 2012 ɲɛ a annulation tun bɛ tribunal administratif bolo mais Amidou Diabaté nana ni initiative ye k'a fɔ n'i y'a jateminɛ titre foncier tun bɛ créer fɔlɔ problème kun t'u la mais a nana ye problème de cayara suyɛliw cayara la a kow donyɔrɔw cayara pour que k'a annuler il faut que fɛn dɔw bɛ olu ka jateminɛ a yera o jateminɛ o sɛgɛsɛgɛli ka bon tribunal judiciaire de la ka tɛmɛ tribunal administratif kan donc u y'a ye précisément titre foncier pour que a ka annuler cogo fila bɛ yen cogo fɔlɔ o ye domaine yɛrɛ niveau fili kɛra terrain kelen kan ka titre fila créer a kan fili kɛra ka titre fila créer a kan pouvoir bɛ domaine yɛrɛ chef bolo ka o titre min ye kura ye k'o annuler fɔlɔfɔlɔ min ka ɲi o bɛ to yen mais filanan min créera pouvoir bɛ domaine chef de bureau yɛrɛ bolo k'o annuler ou o terrain in portion yɔrɔ dɔ titre fila créera a côté dɔ kan a yɔrɔnin dɔ kan titre fila minnu n'u bɛ superposer kɔrɔlen n'o ka ɲi o bɛ to yen mais kura min créera o bɛ annuler o ye annulation fɔlɔ ye domaine niveau la annulation filanan min ye tribunal judiciaire ka baara ye n'i y'o annulation in ta i bɛ faille dɔ ɲini olu la u y'a fɔ o yɔrɔ la n'i y'a article défini ko titre min na immatriculation c'est à dire a ɲini cogo n'o ɲɛna k'o tɛ se ka annuler immatriculation publicité ni fɛnw c'est à dire yanni titre ka créer parution bɛ kɛ journaux kɔnɔ bornage contradictoire bɛ kɛ olu bɛɛ délai b'olu bɛɛ la ko n'olu kɛcogo ɲɛna o titre tɛ se ka annuler ko min bɛ se ka kɛlɛ o la o ye ɲagami min donna o titre in kɛlɛli la mɔgɔ minnu ye ɲagami don a la o yɔrɔ la u b'a fɔ ko dɔl n'an ko an b'o fɔ bamanankan na o bɛ komi suyɛli mɔgɔ minnu kɛra sababu ye ka suyɛli don a la e min n'i bɛna kɛlɛ in kɛ ko e bɛ se k'olu de kɛlɛ maintenant olu ye suyɛli min kɛ e ni min ka kan olu bɛ condamné o k'o de sara e ye